Mandisa ala k'a ja ya masha Allah n'a y'a sɔrɔ a ka di yɛrɛ a fɔ cogo in na ala ka dɔ fara a ja kan ala k'a kɛ ten an hami ko ye maliko in ye ni maa min ta ye dɔwɛrɛ ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ e n'anw tɛ kulu kelen na o ka duguna-ja yɛrɛ ye ka cɛsiri a yɛrɛ ye siga t'a la k'a cɛ kɛ i ko dununkala ta anw ka cɛsiri bɛ bɛɛ jamana in i k'a dɔn k'a fɔ a kungo ma n'Ala sɔnna ani jamanadenw yɛrɛ kungo ma siga t'a la janjo masa so fila masa ye dugu wɛrɛ kɛ jɛ an kɛnɛ ɲɛna a ka fo anw dun ma fini k'an ye an ma wabɔ an ma ɲɔ susu an ma ɲɛɲɛbɔ ye ka jabaru masa tanu o la k'a barika da a kɛn bɛ ka nɛɛma min di an ma facture sara tɛ min na an bɛ a tanu kosɛbɛ o fana na n'o tɛ dɔw ka jamana u sisanama ɲɛ an bɛ ko tabada kala tasumaw mɛnɛnen don k'a sabu kɛ i k'a dɔn funtɛniba ye o waati a ye nɛɛma di anw ma nka an fana bɛrɛma funtɛni waati tɛmɛna dɛ a waati fo k'a k'an ɲɛna ko jarama fenɛtiri dayɛlɛlen ka sin jamana in ma siga t'a la o tuma barikaso fila masa ye k'a barika da kɛta bɛɛ la kɛnɛ bɛɛ kan k'a dɔ sanga bɛɛ fana na n'an ye masaba in tanu rasulu bi wale ɲuman dɔ k'a barikada ye nɛɛma ni kisi ba yala k'o jiriya kan k'a masaw sɛbɛkɔrɔ fo olu kɔni sara tɛ an bolo an tɛ se k'u sara yɛrɛ olu ni tanu ni barikada tɛmɛnen kɔ anw bɛ dugawu de k'u ye hali bisa ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ bɛɛ basi ka jiri kɛ lafiyaw la kura kana si sɔrɔ jangu ka tɔɔrɔ n'a ye tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye janjo masa kanubaa jama ko dantuw la an b'u fo faso kɔnɔ ani faso kɔ kan jamana dogodogo ɲɛ bɛɛ lajɛlen na jɛngoma kumaso minnu b'a ta k'a cari u ka sigidaw la ko bɛɛ ka bisimila anw n'u bɛɛ lajɛlen ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye u ka sigida maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo nin bɛɛ ye kanubaa jamakulu ye ko dantuw la ala k'u sara u ka kanuya la kumana janjo k'u bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye anw sigi kun ye kunnafoni ko ye olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw de b'an bolo o kelen-kelenw sugandira ni ala ka jɛw na k'u garijɛgɛ ye kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman jabaru masa ko nɔgɔya olu ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala ko nɔgɔya u fana ye siribe kɔri baasi kɔni t'i la kunnangɛni bɔra ye bali janjo ti foyi kɔ dɛ nka kɔri baasi kɔni t'i ye maya ka kɛnɛ maya bɛ baasi t'a la kɔrɔmuru i k'a dɔn sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen b'i fo an kɔni b'a dɔn baasi kelen min bɛ bamakɔ ka bɛɛ la bi o ye ni san fina dɔrɔn kamanagan dugu jɛra bɛɛ b'i jɔrɔ min bɛ kɔdala o wa mun yɛrɛ bɛ hali bɔ i ka so ka t'i ka baara yɔrɔ la minnu bɛ tintin kan fan o fan bɛɛ de b'i jɔrɔ minɛ kunna wa o ye kelen ye anw yɛrɛ sa nana anw kunna ja dɔɔnin n'o tɛ anw ka kin bangɔni bɔlɔnfuranjɛ min bɛ wele ko babilen ka kare k'a ta bangɔni babilen ka kare k'a ta camancɛ la ka n'a bila fɔ kɔda la hali ni ji tun ma na anw tun bɛ se ka malo sɛnɛ in ɲina subhanallah yiribadi tun bɛ sɔn ye Gambiaga tun bɛ sɔn ye RM garanti tun bɛ sɔn ye alaba girinka malo de tun bɛ sɔn girinka malo fana tun bɛ sɔn ye a bɛɛ tun bɛ sɔn an ka yɔrɔ la ye a bolonjan kelen an tun bɛ se ka bangɔni balo ɲina k'a sabu kɛ mun ye an bɛ regariw dilan u bɛ gere an tɛ se k'u ladon ɲa ko ka entretien kɛ o de ye baara ye ka gɛlɛn hali minnu m'a min u m'a bɔ olu de bɛ bɔ u ka so da fɛ dɔrɔn k'u kɛ ji la ten coba a tɔ kun dɔrɔn a bɛɛ ka kulunin dilan k'a bila i ka so n'i bɔra i bɛ sigi a la n'i y'i ka dufa ta n'i ka kulunin sera siya na i b'a sɛmɛ ye yanni sigi kɔ cɛ nka k'a nana alihamudulilayi o ye dɔ bɔ a ko la n'o tɛ n b'a f'i ɲɛna ni sigiɲɔgɔntɔɲɔ tɛ fila ye dɔ kɛra nin ko la dɛ mariyamu ka bitigi da i tun bɛ se ka Gambiaga sɛnɛ ye a bɛ sɔn jila malo min ye Asa Jaraka feerekɛyɔrɔ ye gereka malo tun bɛ sɔn ye Umaru ka butigi da o yɔrɔnin na ye ripadi bɛ sɔn ye o y'aw yɛrɛ ka da ye Sanogo marahaba an bɛ gindo ni denmisɛnninw ni sigiɲɔgɔnw gori baasi foyi t'u la kɔrɔmuru o tumana sumani kun ye hakɛ ka dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ minnu n'o bɛ tali kɛ lajɛbaw ni lamɛnbaw la mara kɛbaw anw ka nin hakililajigi tɛ dɔwɛrɛ ye a ka dɔn mara minnu n'o kalifara u la u k'u kɔfilɛ i k'a dɔn maradenw na n'a fɔra samiyɛ mana se i t'a sira ti sɔn a kɛra siraba ye o a yɛrɛ kɛra bɔlɔnfurancɛ o nin bɛɛ ye dekun ye nin bɛɛ ye gɛlɛya ye ni dun y'a jate minɛ minisirisow sigi b'a kama servisiw sigi b'a kama mairies fana a fɔra ko y'a fumala sira dilan bila an bɛ olu ka bolo kan olu kile k'a ye ko y'a fumala transfert kɛra ko musaka ma di yala o kumana jamana denw sigida denw anw tana kɛ jumɛn ye a la fɔ k'u kile ani wema di ci kɔ baasi tɛ o t'u ka kuma ye wa janjo masa so fila masa yɛrɛ hinɛna na ka i k'a dɔn joli sira minnu sara dugukolo la n'an k'u ma ko collecteur naturel jɔn y'u feere a kuma mairie de y'u feere maaninfinw ma ka ala ka ji tɛmɛ siraw kɛ maa sigiyɔrɔ ye
ji dun fana n'a y'a tɛmɛ sira ɲini ka dɛsɛ a bɛ dɔ de bɔ dɛ a se ka t'o la jagoya o collecteur naturel minnu bɛ yen ni Sofila masa yɛrɛ y'o kɛ dugukolo yɛrɛ joli siraw ye a bakɛnɛ bɛ yen a kɔfolon bɛ yen a wolongoto bɛ yen a dila bɛ yen nin bɛɛ de ye dugukolo yɛrɛ joli siraw ye minnu dabɔra adamadenw ni na hinɛni kama nka an y'a bɛɛ feere k'a bɛɛ jɔ kɔdingɛ bɛɛ jɔra ji bɛ taa min a bɛ so kɔnɔ a bɛ yaala bɔlɔn kɔnɔ ka logement ɲini wa maire de y'a kɛ o de la waati dɔ la an ko an tun bɛ se ka maire ko dabila ka segin dugutigi ko ma nɔ la sabu maire nana kun min kama a dɔ la kin dɔw y'a nafa sɔrɔ nka dɔw m'a ye fɔlɔ dɛ a ka ca dɛ ala k'an nɔgɔya amin kɔrɔmɔrɔw i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kibaruyaw ni kunnafoniyaw la u sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ o tuma an t'a ko bila dagirinda la an bɛ se ka kari a kuru la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la o de y'a to ne bɛ n bolo mɔnɔ bɔ min ye annonceur ye ni ka bɔ n'a ye an da filɛ nin kuma kelen min na n'a bɛ sanji ko kuma ko fɔ da dɔ i k'a dɔn a ma pan a kunna bi dɛ da dɔ y'i kanto k'a fɔ min bɛ tali kɛ samiyɛ a n'anw ka i k'a dɔn kalanta n'o ye examen n k'a fɔ k'a fɔ kalankuncɛ kalan o kumana ko o ko n'i y'a ta k'a jateminɛ a kɔrɔmɔrɔ ko kamana guwa dɔ jɔrɔ dɔ bɛ yen da dɔ kamara wallahi denmisɛnw hinɛ ba de bɛ na sabu saa bɛna dasili daw kan bi ko kala k'a sɔrɔ kala min yɛrɛ ye tɔ k'a jɛ a bɛɛ n'a la cɛ kɔrɔmɔrɔw ko n'i y'a ta k'a jateminɛ da dɔ ko la pluie et les examens de fin d'année i k'a dɔn faso maliba ko n'i y'an ka jamana jateminɛ bi k'an bɛɛ b'a dɔn an bɛ samiya waati la k'o kɛra kuma fana ye kuma min n'i k'a dɔn k'a fɔ a damana kuma don a kɛra i k'a dɔn waati ye gɛlɛya olu waatiw bɛ sen na olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kalanko kunna an bɛ waati min na ko sisan a fɔ crise sanitaire a bɛ coronavirus ko fɔ a fɔ crise des enseignants n'a bɛ lakɔlikaramɔgɔw fana ka baara bila i k'a dɔn a b'o kuma ko fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ne ka taa bɛɛ waati min ma o de bɛ tali kɛ samiyɛ fana na kɔrɔmɔrɔw ko o kumana min bɛ tali kɛ denfaw la ani denbaw ni k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɛ jɔrɔ minɛ kunna bɛ sanko anw bɛ k'a dɔn jamana min na ko n'i y'a ta k'a jateminɛ anw ka kalanso dɔw bɛ yen n'o ye école publique ye i k'a dɔn ko sa ma fin ka ban olu kɔni k'a dɔn ko ji de bɛ suuru o kɔnɔ patiribaa ko n'o ye Dadɔ Kamara ye ko n'a ta bɛɛ lajɛlen ko min bɛ tali kɛ kimɛliw la n'o ye k'a dɔn kalankuncɛ kalanw ye olu baaraw boloda kuma de ye nin waati in fana ye ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko san don k'an b'a waati de la sisan wa san sugu min don a bɛ ɲini ka kɛ don o don san bɛ na san yɛrɛ n'a yɛrɛ dama tɛ kɔrɔmɔrɔw ko n'i y'a ta k'a jateminɛ fiɲɛkolonw bɛ a kɔrɔ o kumana ko ni dugu fana jɛra bɛɛ lajɛlen de bɛ kamana guwa ani k'a dɔn k'a fɔ jizo ko n'a ta bɛɛ lajɛlen min ye kalanko o i k'a dɔn a ma ɲɛmaw ye olu kɛlen don ne ka i k'a dɔn k'a fɔ kimɛniw ka u boloda ka bɛn nin samiyɛ kofɔli ma o ko yala ko o kumana denmisɛnninw ka i k'a dɔn k'a fɔ jɔrɔ tɛ u la wa ko k'a sɔrɔ waati la waati min n'i k'a dɔn k'a fɔ samiyɛ a bɛ a tan ni fila fili la i k'a dɔn ko ni an y'a ta k'a jateminɛ kɔrɔmɔrɔw k'i b'a ye k'a fɔ kumana ko kalankuncɛ kalan n'o ye examen ye k'u labɛn waati min filɛ nin ye a bɛ bɛn kumana kuma min ni sa bɛ na don o don wa i k'a dɔn ko o sanna dun fana kɔnɔ fɛɛrɛw ni dabali jumɛnw ko tigɛlen don i k'a dɔn kalankaramɔgɔw walima i k'a dɔn kalan ko ɲɛnabɔbaw fɛ walasa ka denmisɛnninw k'u lakisi patiribaa n'o ye Dadɔ Kamara ye a ko nin ko in man kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min man kan ka kɛ ko ye min bɛ pan i k'a dɔn nin jateminɛbaw kunna sabu ko kalan kun ye denmisɛnninw nɔfɛ dɔ ko ye nka ni san finna ko denba bɛɛ jɔrɔn bɛ denfa bɛɛ jɔrɔn bɛ wa n'i duma ye k'a dɔn k'a fɔ kimɛli don ko kuma dɔw la k'u k'a jateminɛ ko hali n'a sɔrɔ kimɛli don dɔw bɛ bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka o kumana ni san tilenna ka na a ka bila dɔ wɛrɛ la a kɔntɛ ko kɔrɔmɔrɔw k'a laban ko kuma ko dekun caman bɛ yen jɔrɔ caman bɛ yen sabu ko denmisɛnninw de bɛ taama san kɔrɔ wa denmisɛnninw de bɛ taa fiɲɛkolon kɔrɔ denmisɛnninw de bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ jizo o waati kamana guwan kuma ko kuma k'o ye waati min ni u kan k'u hakili to a la Dadɔ Kamara ka fɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ bi ko fɔ i k'a dɔn kalan karamɔgɔ ani kalan ko ɲɛnabɔbaw u ka nin ko in ta ni k'a don balabaw ko jɔrɔ don min bɛ denfaw ani denbaw olu bɛɛ lajɛlen dusukun na an bɛ waati la waati min ni examen ka kan ka kɛ wa cɔcɔ selen don a b'a a tan ni fila fila o k'i bɔ a la jizo defu bɛ kɛ utu kɔnɔ bagi bɛ k'a kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i k'a dɔn cɔcɔ kuma na jizo yɛrɛ ka bɔ yen san fiɲɛ ka bɔ yen san mana fin ka ban boli de bɛ kɛ ko a k'an bɛɛ fa kɔgɔ bɛ Bamakɔ ka kun Sarabakan ka saharaw o b'a la wa kalanso i m'o jiko fɔ wa karamɔgɔ dɔw tɛ kalanden labila fo san ka fin k'a taa so Alahu akubaru anw denmansaw bɛ sɔrɔ ka sɔgɔsɔgɔ ni mura furakɛ fana daminɛ ka fara nin bɛɛ kan an bɛ nin bɛɛ kɛ nin de ye Mali ye o awɔ nin de don wa kɛn yɛrɛ ye wa hali ni kalandenw b'u ŋunuma ka taa olu ka kalo sara a b'a sara wajibikatoire privé olu kɔni ta da bɔn bɛ wariko in de kama hali ni kalandenw b'u nɔni k'u nansi ka taa kalan kɛ
kaye bɛɛ ka ɲigi livre bɛɛ ka ɲigi saki ka taa ji woyo fɛ ni kalo sara mana sa wari bi sara. C'est comme ça les vies et la vie wala si malla. Siribe Sanogo bismillah saha marhaba mais indicateur de renouveau ta ndinya leta ikado danya kele da global nsigile nga minye kunafoni oti dese indicateur de renouveau minye ikado gouvernement ga bara bolodale olu fere tigale mi ni aka ataro mada anga wasa de ladego olu nyekoro ikado janjo masa ko ikado ka kera wasa ani yeremine doniye do wasara kusebe o kumana minye plan d'action du gouvernement so gel ko kala maiga o kumana abora ki jofare fe minye ikado sijo tamani uluga kuna fonisira ni a faciliter do indicateur de renouveau kono bi fe minye ikado kuma ikado batterie mingera o nyonje ko ga debake o kuma batterie se fesa ikado no kera kuna siningo de gabenin tenenye anga jamala jero mimbe no CICB o kuma batterie se fe ibaye ka fo ko mikado ko asigira kurunani ka kurunani mi no ye ikado franche fanga ikado afanga blo o ka bara bolo dalo nyemunu mina lawaleya ay waka kera sababu ye ka nyiningali ani ikado jabi ko sebe korocha ya kene ngai nyiningali ni jabi olu konasa minye ikado CNT Conseil national de transition o chedewnye ani ikado musobawu ye olu koni ikado ka fo nyiningali chamange nyiningali do bolla jumenka anga kalata kulukele mi mina sigi ko organe législatif unique transition konna la ko nyiningali chaman bolloka franje fanga ere kungango kata sella kana goma ani kalata bakurumba mi binande o labenin ko nunu mbela jile kere ka do nyiningalu ni jabi uye ka do fanga blo nyema ani wasa de la de nunu ulu kata bolula o kumana ko minye wasadeun dede afara ko te wasadenye net se ku kayo aya bajide net se ku kayo bismillah CNT amse ku weleti note wasadeun la dege bawde do ne nyana sisano jamana de nga masuga ni lente o ekelinye bismillah anga fa kriblomba ko utila ko don wasadeun ngalla ko don chugula nga ubsega wasadenya barake franje fanga ingono wala mama fote aforati mangata onet sega ngo wasadeun ne yo fo na fura ko jonyu kaye du yango sisa zanda ngaje ibe nyini ga talakana ke mangela kama wele ko ko wasadeun ko jonyu kaye bismillah nda ngala digeu sabu ni wasadeun be bo me nyom fe nga uka chartu tikele bashite bismillah okuma jayo masa mi ye kado ka fo ko amna sigi kuma mununge jamana yere kungango bauka ani lakurali wale mununganga taga jamana jose unsegere ko taka sigi kera ni kuma nunde ka sente amaubulo okuma na fe mi ye kado nyiningali nungelengele mi nye fanga blo nyama ya aya nyini ka bela jile jabi doni o fa fe mi ye sujo tamani uluka kuna foni ko mi nye kado kalata abakurumba mi no kuma foledo ko fe mi avril kalo natai aywa ko okoni ko beto atugola ko ile matido ola fanga blo nyema yo fo okumana ka klaga dengeni adi ambela jile mano premier ministre Shogel ko kala maigaye aye jabi ke kanyeshi ikado ko tabuluma ablasra bawni ikado la diliba munumbe fanga blo nyema ikado ka fo uluka ko tabulula ko ubela jile de haklina o bena kelega ka fogo minye kalata akulukele ko kasigi senga kalata ko nyana bo kulukele o mi misigi senga aywa ko min vlen ye ko na kalata ko nyina bo ayre ga fola akoko haklina ko madam ne o madabo korore kama akunye kalata ika do taga segini nywan sama samau ani ka do prutili ni wakashili ni kini ni tani munumbike kalata temele ko yasa belebele bise ga bo ola kalata ere musaka achi yoro fana ka cha ika do ko be dobo musaka keta fana na aywa kaya ya haklina dabo ode kama aywa nyiningalu olu taraka nyeshi ka do sigiga kuma bami nangango ke ko assise national aywa ani kado kafo jamana yere alakurali osigiseu kuma mununganga koka onyiningalu jabi Shogel ko kala maiga ay chama nyefo ola akoko uliga joku lu chama bisena konga ko femi ye ka do bela jile hajubi nyininga bebi ka fota fo bebi haklina di ni bebe do lakurali o wala de konnala ni bebe na femi ka sozali bo lawa ko ni ulikara okoka o batrile ko ka ika do kuma kile anga uli noye o ye ka do fenye bedanganele do noye o kuma lakurali sigise kura ko lubise ga boloda o konnala ani ka do ambe ka do jamana kura min sigili no fe mali do reka lafiya kama ko bebse ga boloda mi mitali ke lakana ko ka jamana kono ko nyiningalu tengura fanga blo nyemala aya jira ka fo ko min nye marake bawye ani fanga amara bawye ko olu bela jele hakli de ka do ka fo anga jamana ka lafiya soro lakana ko la wa ku be ka do simine do ko de kan olu simine do ka chugo jumena ku be ka fereni dabali bela jele tige ay wa jamana yere ka do adanganele do ka fo ko ma
mago de bɛ lakana na an bɛ don min na i ko bi o fɛɛrɛ ni fɛn fɛn bɛ se ka kɛ ni o bɛ jamana ka se la k'o bɛɛ bɛ boloda cogo min na lakana ko bɛ se ka sabati ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kow lakurayaliw kan hakaja ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma a ko k'o kɔni ye ko ye o wajibiyalen don jamana kan a ko jamana yɛrɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ka don an ka mara kɔnɔ wolomasiri tabaw ka lakana kɔnɔ k'o de ye u hami ko ye k'o ye ko ye ko min ni i k'a dɔn o de ka ɲi jamana in ma kosɛbɛ Sogɛl ko kala Mayiga ko o la sa ayiwa k'a bɛ malidenw hakili latigɛ k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu bɛ yen ni olu fana bɛ kɔkan ayiwa ko ɲininkali kɛra ka ɲɛsin olu ka sɛbɛnkow an'u ka kow taabolo ma ko o wulikajɔw baaraw bɛ sen na a bɛ fɔ min ma ko enrôlement k'o bɛna daminɛ wa o bɛ kɛ i k'a dɔn ko kɛrɛnkɛrɛnnen ye ayiwa maliden bɛɛ fɛn fɛn bɛ kɔkan bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔna la o fana ka bɔ yen ko batiri u ka kuma batirili a ye waati kuntala jan caman ta koyi ayiwa fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri tabaw ye olu ka kow yɛrɛ taabolo o kumaw fana cayara kosɛbɛ nka nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ nin waati jan ninnu ni sanga caman tɛmɛnen kɔ kuma batiri ni kuma samasama na min ye gouvernement ka fɛɛrɛ bolodalen n'a taara o mada CNT maaw ɲɛkɔrɔ olu kɔni y'a lajɛ k'a fɔ ko kumana ko kisɛ bɛ kuma in na ko kolo b'a la k'a kan ka taa ba la o kumana maa 102 olu ko k'u sɔnna fɔta in bɛɛ lajɛlen ma maa 2 olu ko k'u ma jɛ n'a ye maa 9 olu y'u yɛrɛ minɛ o kumana janjo k'o b'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn fini kana ka da labila Sogɛl ko kala Mayiga ye a ye fɛɛrɛ min boloda a k'a ka baara kɛ o kumana a bilasirabaw a n'a dɛmɛbaw lalibakolo gɛlɛnw ko olu k'a dɛmɛ kosɛbɛ wa a ye laɲini min kɛ minisiriw fɛ a ko minisiriw kana sigi tun dɛ ko sɔn de tun ka gɛlɛ nka sɔn kɛlen ko i k'a dɔn laɲini ma k'u k'a baara bolodali daminɛ kabi sisan k'o ka sena teliya ayiwa k'u k'a lajɛ nka maaw fana sɔrɔla i k'a dɔn kulu ninnu na olu ye laɲini kɛ fangabulon ɲɛmaa fɛ k'a ka segin ka nin kɛ a ka sɛbɛn kɔnɔ kow kan k'a k'u lajɛ ka ɲa a ka i k'a dɔn bayɛlɛma dɔw don la o laɲiniw fana kɛra a n'a ka baara boloda cogo o kumana Sijo Tamani ka nɔbila sɛbɛn nin ye k'a fasirila i k'a dɔn indicateur de renouveau ka bidon bɔli kɔnɔ janjo masa kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ Dr Sogɛl Kala Mayiga i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ o kibaruya tɛmɛnen ka bɔ yen an b'an bolo mɔnɔbɔ Express de Bamako sɛbɛn ye bɔko 417 ye i k'a dɔn a ka minisiri min ni o ɲɛsinnen don jiko ni kuranko o ɲɛnabɔli ma n'u k'a ma ko i k'a dɔn k'a fɔ Lamini Seydou Tarawele o ko ale tun ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ ne ka o kumana a ta a nɔrɔ bila i k'a dɔn ɲɔgɔn ye bala min kɛra Burkina Fasokaw olu fɛ yen kalo tile 30 san 2021 dunanjigisoba min bɛ Wagadugu n'o ye Burkina Faso ale faaba ye n'o k'a ma ko Silimande i k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛnɛ in ka min bɛ tali kɛ Liptako Groupement n'o ye frontière 3 min bɛ i k'a dɔn Burkina Mali ani Niger ne ka o kofɔ olu kunkanko kibaruya n'o lakanali kunkanko kibaruya i k'a dɔn ko ministre de l'énergie et de l'eau Lamine Seydou Tarawele ko ale tun bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ jamana i k'a dɔn a kunkanko kibaruya ni ka kumana k'o kɔkɔrɔma don nin kɛnɛ in kan u ka sigi n'o ye u ka ɲɔgɔn ye ba fɔlɔ ye n'o ye comité régional de pilotage du programme n k'a fɔ des projets de stabilisation i k'a dɔn Liptako Groupement kɔnɔ ka dabaliw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen lajɛ ni k'a latigɛ walasa min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn sigi la a bɛ se ka kɛ i k'a dɔn kɛcogo ɲuman na nin sigida ninnu kɔnɔ cogo min na o kuma faso Maliba i k'a dɔn ko a jɔyɔrɔ barika bonyana kosɛbɛ Fadiriba y'i kanto n'o ye karamɔgɔ Sidibe ye ko laɲini kun ye mun ye n'o ye sigi min kɛra i k'a dɔn Burkina Faso faaba la n'a bɛ Wagadugu kofɔ o kun ti dɔwɛrɛ ye i k'a dɔn Liptako Groupement marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen jatiw ni i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw ka tigɛ k'a di k'a dɔn ka bɔ jamanaw yɔrɔ n'o ye Mali ani Burkina ni Niger an'u dɛmɛbaa minnu bɛ yen i k'a dɔn min n'o bɛ tali kɛ bingani wale minnu bɛ ta ka sigida ninnu sɛgɛrɛ dan bɛ se ka sigi nin kɛnɛ kan cogo min na Fadiriba ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko ni sigi min senfɛ n'o bɛ Wagadugukaw ka sigi kofɔ o kumana ko maa ɲɛmaa caman kun bɛ kɛnɛ kan sabu ko maa mun n'olu bɛ k'a fɔ ni a bɛ Union européenne olu ka lasigiden mun bɛ Burkina ani k'a dɔn Mali fo ka se k'a dɔn Niger ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye bisimila minɛ kɛnɛ kan ani k'a dɔn Allemagne jamana fana ka ciden wɛrɛ minnu bɛ yen minnu bɛ bɛn ni kɛlɛya ɲini k'a dɔn Saheli jamana kɔnɔ olu fana ye k'a dɔn kɛnɛ ni k'a lasɔrɔ o ko kɔrɔfɔ nafama caman batirila nin kɛnɛ kan ni a kɛra i k'a dɔn Wagadugukaw fɛ yen bureau min n'o bɛ bureau sous régional kofɔ min bɛ farafinna clip yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn Nations Unies ale bolofara dɔ don n'o ye PNUD ye olu ye i k'a dɔn u ka secrétaire exécutif o fana ka hakilina n'o ye nɔrɔbila min bɛ u kunna an bɛ waati min na ko sisan Liptako Groupement a bɛ se ka yiriwa fɛɛrɛ minnu na ani dabali minnu na u k'a dɔn k'u da donna nin bɛɛ lajɛlen la farafinna clip yan fan i k'a dɔn min n'o bɛ tali kɛ Liptako Groupement n'ale sigida ye min bɛ Niger Mali ani Burkina olu jɛ kɔma ɲamaw ni ka o kofɔ ma hakili feerelen
jile minnu fana ka jateminɛ bɛ boli baara ninnu kan walasa i k'a dɔn nin sigida min filɛ nafa min bɛ a kan ani nafa min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ka jamanaw kan walasa o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko latigɛliw ye k'u da donna nin bɛɛ lajɛlen la Badiriba ko minisiri min ɲɛsinnen de sɔrɔ ani k'a dɔn u Burkina yɛrɛ yiriwali kun kan kibaruya ɲɛnabɔli ma ale tun bɛ i k'a dɔn kɛnɛ kan ne k'a ma ɲɛmaaya minɛ ko o kumana o minisiri k'a fɔ minisiri kofɔlen a y'a jira k'a fɔ k'u ka nin ɲɔgɔn ye min filɛ jamana saba minnu n'olu jɛma yɔrɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen ye Liptako Groupement i k'a dɔn ko kumana k'an bɛ waati min na ko be bɛɛ lajɛlen hami ni jɔrɔ ye mun ye o de ye yɔrɔ in bɛ se ka lakana ni fɛɛrɛw ni dabaliw ye cogo min na k'u da donna o ko la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnena ni n'o bɛ Liptako Groupement marabolo bɛɛ lajɛlen kofɔ nin frontière saba min filɛ Mali Burkina ani Niger ko kuma dɔw la i k'a dɔn bingani wale minnu n'olu bɛ ta ka bi kɛ ka sigida denw sɛgɛrɛ u bɛ fɛɛrɛw ni dabali minnu ni k'o ɲini u fɛ o de ye ka dansigi i k'a dɔn o bingani wale kɛbaa ninnu ka baaraw la dɛmɛbaa wɛrɛ minnu n'o ye partenaires techniques et financiers ye olu fana ye i k'a dɔn hakilinaw caman di k'a fɔ nin sigi ninnu n'o ye sigida kofɔli ye i k'a dɔn ko jamanaw ka bɛn yɔrɔmaba don bawo ko dancɛ min don kɔrɔmɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ maa magoɲɛyɔrɔ minɛnw caman bɛ yen o baaradaw ani n ka fɔ ko o baaraw ninnu bɛ se ka sigi sen ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la k'o bɛɛ lajɛlen da donna i k'a dɔn k'a fɔ waga kumana u ka nin ɲɔgɔn ye senfɛ Badiriba ko u ye hakilinasigi kɛ ani u ye fɛɛrɛ kura dɔw tigɛ a fɔ mun na ko mécanisme ko kun ti dɔwɛrɛ ye Liptako Groupement fɛɛrɛ minnu bɛ se ka lasɔrɔ nin ko la i k'a dɔn n'o bɛ tali kɛ a sigiba dɔ kɛra ka tɛmɛ mɛnkalo tile 21 san 2021 n'o ye u ka ɲɔgɔn ye ba dɔ ye n'u ka laadala ɲɔgɔn ye tako 57 senfɛ ko nin o kɛnɛ kan k'u ye kibaruyaw ni k'a dɔn bolofara kura minnu n'u ko o ŋaniyaw ta o de ye k'a fɔ Liptako Groupement sigida min ni a b'i k'a dɔn nin yɔrɔ jamana saba ni ko a kalanso ɲɔgɔn na Burkina Mali ani Niger i k'a dɔn ko nin yɔrɔ ninnu a b'i k'a dɔn kɛ sababu ye ni ka sɔrɔ ni k'a dɔn sɔrɔ bɛnfɛn sɔrɔ ni k'o bɛɛ lajɛlen labɛn jamanaw ye kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko baara nungura dɔw olu nun bɛna don nin kɛnɛ kan ko jamana bɛɛ lajɛlen y'i ka dantigɛ kɛ ni k'i ka hakilina ka o di Mali dantigɛba i k'a dɔn k'a fɔ ministre de l'énergie et de l'eau Lamine Seydou Traoré ale ye i k'a dɔn kibaruyaw ni kunnafoniya minnu ni an ka jamana bɛ dangan min na nin yɔrɔ in kan ani ŋaniya min dalen don faso Maliba fɛ walasa yiriwa bɛ se ka lanati cogo min na Badiriba y'i kanto k'a fɔ ko a y'o bɛɛ lajɛlen ciw ni k'o sɛbɛkɔrɔ lase nin ɲɔgɔn ye ba min n'a kɛra i k'a dɔn Wagaduukaw fɛ yen karamɔgɔ Sidibe ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko waati min na ministre Lamine Seydou Traoré ale y'i k'a dɔn denmisɛnnin ye nka ko maa bɛ se k'a fɔ denmisɛn tigɛ kogo ɲuman k'a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔne ko kuma ko denmisɛn fana hakili sigi ko ɲuman o bɛ kɛ sababu ye n'i ka maakɔrɔba fugula k'o feere ko a ye k'a dɔn jamana bɛ se ka fɛɛrɛ o fɛɛrɛ latigɛ ani k'a dɔn bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka na cogo o cogo la nin kɛnɛ in k'a dɔn ko ministre ko kumana ko ci min bɛ yen ko a ma bin ni a kelen ye a bɛ Lamine Seydou Traoré i n'a fɔ Badiriba y'a fɔ cogo min ko kuma ko i k'a dɔn politiki maaw ani fɛɛrɛw minnu n'olu kan ka se ka tigɛ dabali minnu tigɛlen don bi walasa Liptako Groupement bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigida ye basigi bɛ se ka lana cogo min na Mali ni Burkina ani Niger ka tɛgɛ di ɲɔgɔn bolo ma k'a da donna nin bɛɛ lajɛlen la jamana ta i k'a dɔn k'a fɔ kumakanw ni ka o lase an kɛnɛ in kan Fadiri an y'a bɔ Express de Bamako la karamɔgɔ Sidibe ale ka sɛbɛn fasirilen don karamɔgɔ ka fo ka Express maa bɛɛ fo i yɛrɛ bɛ fo lase kɛ ko ɲuman na faamuyali sɔrɔla la an bɛ sɔrɔ ka i k'a dɔn Wamseru Asama a ka nɔbila sɛbɛn ta Delta News kɔnɔ ko a kana digi maa si la maa si kana kɛ sɔnni ko ye ko nka k'a kan ka fɔ bisimila a kan ka fɔ i k'a dɔn ko ka dɔnse ko k'o bolo da an bɛ se k'a kɛ njɛgɛ ye ka i k'a dɔn jɔyɔrɔ ɲinibaw bila njɛgɛdɔn na masaya i k'a dɔn nafolomugu marayɔrɔ jabala la k'u ka kirila k'u ɲininkaw dalakan na ka filɛ min ye jɔyɔrɔ ɲinibaw ye ko k'u bila dɔn na dɔn min bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ masaya a nafolomugu marayɔrɔ o jabala la o kumana ko nin ye fɛn ye ko jateminɛ don fɛn min bɛ tali kɛ anw ka i k'a dɔn politikimaw an'u ka fɛɛrɛtɔn olu ka dabolo la an bɛ don min na ko bi Wamseru sera olu ma bi a ko an ka fɛɛrɛtɔnw caman bɛ yen k'u ka dabolo an'u kɛcogo k'a bɛ maa gɔ i kamana la bi k'u dun bɛɛ kumakan ye k'u ye jɛmu fanga fɛɛrɛtɔnw ye o mouvement démocratique parti minnu b'u yɛrɛ kofɔ o la kosɛbɛ o kumana k'i k'a dɔn k'a fɔ ko olu de filɛ nin ye sa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ se ka fɛn min fɔ o kuncɛ ni jateminɛw la ko o ye nin kelen kelenw ye a bɛna minnu mada an ye fɛn min ye an ka politikimaw ye n'u ka fɛɛrɛtɔnw k'a caman bɛ u yɛrɛ i k'a dɔn kan
kelen fɔlaw tɛ n'u ko cu bi sini u b'a fɔ ko ca o fana k'i bɔ yen ko a dɔw yɛrɛ bɛ kuma ko k'a sɔrɔ m'u ta si kumakan taabolo la a dɔw yɛrɛ bɛ olu kɔni ta ye koba kundanw ye dɔw ta ye juguya kun kelen ye dɔw yɛrɛ fana ta i b'a ye k'a fɔ ko hakilina ɲuman yɛrɛ tɛ olu la o jigiya yɛrɛ tɛ olu la o tuma olu tɛ foyi fɛ a bilisalen kɔ ko min ye k'a dɔn a dɔw fana bɛ ŋaniya ɲuman kisɛ kelen to olu la ka se ani jamanadenw ma u bɛ girinna jamana min marali nɔfɛ ko min ye diɲɛ sosigi yɛrɛ ye ko n'i y'a jateminɛ ko fɛn min k'a dɔn k'a fɔ ko kuma in ko n'i y'a fɔ cogo dɔ la ko maaw b'a fɔ ko ye kuma gɛlɛn fɔ k'ale wamisɛriw bi jɔ a kuma kɔrɔ ko sabu ko tiɲɛw de don ko fɛn min k'a dɔn nin ko ninnu ye a filɛ ka nin jogo minnu mada an ka fɛɛrɛ tɔn tigilamaw la ayiwa k'ale bi jɔ a kɔrɔ ko sabu ko lɛgɛsɛ don ayiwa ko kuma gɛlɛn yɛrɛ tɛ ko tiɲɛ de don ko n'i ye jamana yɛrɛ lahala lajɛ an bɛ don min na i ko bi ka jamana taabolo lajɛ an bɛ don min na i ko bi k'i bɛ yɛrɛ ɲini ka fari da o yɛrɛ ɲini ka fari min n'i b'o dasa i b'a kɛ ka ɲɛsin an ka politiki a maa ɲɛmaw de ma yala olu caman filɛ nin ye u bɛ giringajɔ ni ŋaɲaki la bi ka ŋɛɲɛ ɲimi furancɛ fanga nɔfɛ i n'a fɔ o ye fanga hakika ye ko k'a sɔrɔ jamana bɛ lahala jugu ni taciyɛn min kɔnɔ bi olu de nɔ don k'u bɛɛ sen b'a la k'u bɛɛ lajɛlen de jamana suuru dingɛ kɔnɔ ko nka ko hami t'u la bi dɛ jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ hami t'u la k'u hami ye mun ye bi kalata ka kɛ a mana bɔ ɲa o ɲa a mana kɛ da o da fɛ kalata ka kɛ ko de y'u hamina ko ye wa o de y'u jɔrɔna ko ye bi ka tɛmɛ Mali ko yɛrɛ kan Wamsiru Asama ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko o dabolo kelen in don ko kalata ka kɛ dɔrɔn minnu filɛ ko fɛɛrɛ tɔn tigilamaw don ko mouvement démocratique k'u b'u yɛrɛ kɛ o fɛɛrɛ tɔnw ye ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni kɛn bɛ ka i k'a dɔn ŋɛɲɛ ɲimi fanga furancɛ fanga a mara kɛbaw nɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko in ye o kumana ko min ye kalata a kulu kelen min n'u bɛ k'o kuma fɔ a ko ɲɛnabɔ kulu kelen ko organe unique k'o tɛ bɛn bi o tɛ bɛn sini k'o tɛ se ka i k'a dɔn kalata k'o ɲɛnabɔ k'o ye a fɛɛrɛ tɔnw kumakan ye ko u ye mun de k'u dalaminɛkala ye o kuma sen fɛ ko waati k'o bolodacogo t'an yamariya ko ka fɔlen ninnu bɛ ɲɛnabɔ k'o fɔ kalata de ka kɛ ayiwa ko olu kɔni fɛ i k'a dɔn min ye transition waati bolodala ye o ye kuranɛkolo ye o ye Ala kumakan ye o man ka wuli o kumana k'o y'olu ka hakilina ye fɛn min ye i k'a dɔn Wamsiru ka fɔ la a ko k'u bɛ fɛ ko ka hakililakunu dɔɔnin kɛ ko ni maa minnu filɛ giringajɔ la ko nin bɛɛ tɛ jamana in marabaa kɔrɔ ye wa politiki kɛbaaw tɛ an bɛ minnu dɔn ya ka kɔrɔ wa nin dabolo kelen de t'u bolo kabi Ala ye Mali da wa ko sanga ni waati ko dɔ mana kɛ i b'u kulekan mɛn nka n'u yɛrɛ yera la da gulɔbaranin sigi o kumana ko fɛn min ye o ko ninnu taabolo ye an jor'o la sa ko fɛn min ye ninnu ye wa jamana ni jamanadenw ta ka tiɲɛ jamana yɛrɛ ka taa i k'a dɔn ka sigi a sen sabara kɔnɔ fɔ k'a muluku olu ka mago si t'o la kala ka ta u k'a dɔn olu k'u ka kɛta kɛ u k'u haminako k'o sabati o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ malidenw ko an kulekan ye mun ye bi jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ko nin fɛɛrɛ tɔn tigilamaw ta ye jamanadenw farali ye o kumana k'u ka taabolo minnu filɛ nin ye k'a dɔw bɛ yen dɔgɔkun damadɔ dɔrɔn ka kɔn bi ɲɛ ko kulekan min tun b'olu da k'o ye organe unique des élections ye k'o ma mɛn hali dɔɔni dɔgɔkun damadɔ dɔrɔn o kuma k'o organe unique o kuma min fɔlen filɛ nin ye yaasa ka kalata k'o ko ɲɛnabɔ ko bi ko maa kelenw de kɛn bɛ ka guloki bɔ o kɔfɛ k'o tɛ se ka kɛ ko a tɛ bɛn o kumana k'a tɛ ɲa ko k'a sabu kɛ ko waati bolodalen k'o ta an yamaruya an ka i k'a dɔn nin kulu kelen in sigi ko dɔw yɛrɛ ye bagabaga yɛrɛ fari da k'a jira sa ni furancɛ fanga yɛrɛ ko k'a b'a mɔnɔbɔ k'olu fana na ŋɛɲɛ ɲimi ko e ka nin lajɛ sa a maaw lajɛ i k'u ɲɛdaw lajɛ min ye i k'a dɔn Wamsiru Asama ka fɔ la a ko i k'a dɔn k'a fɔ k'a man ka bala jamana in kodɔnnaw la ani jamana in dɔnbaalajɛw la k'a man ka bala maa si la ko nin fɛn fɛn filɛ kuma la nin ye nin bɛɛ lajɛlen de ye mara kɛ ka tɛmɛ jamana in kɔnɔ nka n'a dun fɔra ko ka kow jɛya ko k'u saniya an ka kala ta a ɲɛma k'i b'a ye k'a fɔ ko ninnu ɲiyɔrɔ ka dɔgɔn a ko la ko sabu ko i k'a dɔn k'u dɔnsen dɔnnen don hali n'a y'a sɔrɔ u bi jɔyɔrɔ wɛrɛ ɲini na o jɔyɔrɔ ɲini dɔnsen ye ko o de y'a to ale ko ka dɔnsen dɔ bila a kelen kelen bɛɛ ka taa dɔnsen in kɛ i k'a dɔn jamana a masaya sigiyɔrɔ nafolomugu marayɔrɔ la n'u ye dɔn kɛ ka ban dɔn bannen kɔ masakɛ k'u bɛɛ wele k'u ɲininka kelen kelen u haju la u ɲɛ dalen kɔrɔ kɔ nafolomugu kan ka tila k'u dɔnsen lajɛ k'u ɲininka u dɔnsen na ko nin ye anw ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ a tariku kɔrɔ ni a maana kɔrɔ ye a ndɛndɛw dɔw fana b'a fɔ ko nin kɛra masakɛ dɔ ye Wamsiru Asama ka fɔ la a ko masakɛ in
k'a dɔn k'a fɔ ko a tun bɛ fɛ k'a dɔn maa minnu ye ngɛnɛ bɔlen don a sigiyɔrɔ nɔfɛ ani k'a dɔn jamana nafolo nɔfɛ o kumana ko maakɔrɔ dɔ bɛ yen ɲɛnatigɛ dɔ bɛ yen o ye ladilikan d'a ma k'a bila o sira kan ko faama e ka i k'a dɔn jɔyɔrɔ ɲinina ninnu bɛɛ kelen kelen wele dɛ nafolomuguba n'o ye jamana masaya bulon o nafolomuguba yɛrɛ marayɔrɔ i k'u bɛɛ latɛmɛ ye kelen kelen u kana taa ɲɔgɔn fɛ dɛ u bɛɛ ka taa ye kelen kelen n'u ɲɛ dara nafolomugu kan n'u nana i bɛ dɔnsen fɔ k'u bɛɛ k'o dɔn o tɛ njɛgɛ ye sa wa k'u k'o dɔn sanu yelen kɔ wari yelen kɔ kolon yelen kɔ lulu yelen kɔ marijanɛ yelen kɔ masiri bɛɛ yelen kɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ ngile k'u ma nin bɛɛ yelen kɔrɔ kɔ k'a k'u ɲininka o dalakan na dɛ nin ye hakilima dɔ ye ka faama bilasira o kumana ko dɔnsen a k'o lajɛ ani u ɲɛ dara nafolomugu kan ka n'o dɔnsen lajɛ ani kumakan min b'u da k'a k'olu lamɛn dɛ a b'a dɔn k'a fɔ maa min yɛrɛ jɔnjɔn bɛ i k'a dɔn i k'a dɔn hɛrɛ a n'a jɔyɔrɔ nɔfɛ k'a b'o dɔn ka bɔ maa tɔw la o kumana ko min filɛ nin ye ko min ye jɔyɔrɔ ɲinibaw ye Wamisɛri Asama ka fɔ la a ko na u bilala dɔnsen dɔ in na k'a caman dɔnsen b'a jɛ dɛ ko sabu ko Ala ni jamana nafolo y'a dɔw giriya Ala ni sɔrɔ dunkojuguya y'a dɔw giriya ko e k'olu na se ka njɛgɛ dɔbilen de n'u y'a dɔn k'u tɛ se k'o dɔn fɛn min bɛ se k'u bali njɛgɛ dɔn na o tɛ ka nafolomugu ta ka maaninfinw san ye wa o nafolomugu ko na se ka taa faama ɲina ma wa n'o tɛ se ka kɛ ko maa kelen kelen bɛɛ ka dɔnsen k'o t'i yamaruya i ka sigiyɔrɔ sɔrɔ a t'i yamaruya i ka sɔrɔ fana kɛ o kumana ko min ye communiqué dɔ kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen an kɔrɔ pɛrɛtɔnw fɛ k'u kulu taara fara ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔ ta ko k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn olu ka ko ye ko u tɛ fɛ fangafurancɛ fanga ka tɛmɛ a waati kan o kumana ko min ye faama ye dɛ k'a k'u wele dɛ ko ka t'u latɛmɛ nafolomugu kɔrɔ ka tila k'u ɲininka nin ko in na tuguni o bɛɛ kɔfɛ n'u b'o minɛ kelen kuma n'o kuma kelen de b'u da o kumana ko faama min ni k'a dɔn hakilima ni maakɔrɔ y'a bilasira k'o waleya kelen o ka kɛ ninnu na dɛ ko ninnu dɔw kɔrɔtɔlen don mun na kala ka taa joona u ka biriyɔrɔ sɔrɔ ka birifini sɔrɔ ko sabu a dɔw b'a dɔw tɛ kisi kiiri tigilamɔgɔw ma ko kiiri tigilamɔgɔw bɛn'u kɔ bɔ fiɲɛ na yan'u kɔ bɔ dɔw tɛ fiɲɛ la o kumana k'u yɛrɛ lafiya ko u bɛ girinka jɔni ka hakiliki min na k'a tɛna se k'u kisi i k'a dɔn a tɛna se ka kɛ u sago fana ye ko malidenw ɲanina sa malidenw tɔɔrɔla wa bɛɛ kɛra nin maa kelen ninnu tɛgɛ kɔnɔ o kumana k'an tɛna jɛn o ko masinaw ye tuguni Wamisɛri Asama ka fɔ la a ko furancɛ fanga k'a ka taa ka sira fɛ a kɛra tulo kɛ sama tulo fara ye a ka bon nka mago t'a ko kuma na a kana maa lamɛn dɛ k'u ka baara kɛ ko minisiri kɔrɔ dɔ y'a jira o minisiri kɔrɔ n'o ye Usumani Si ye k'o y'a jira k'a fɔ ko jamana in ye lajaba caman ye sa ko waati sera jamanadenw yɛrɛ ka jɛ i k'a dɔn u yɛrɛ kun ta kɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana ta lajɛ ka jamana in kumabɔ k'o ye Usumani Si ka kuma ye ani an bɛ se ka jɛ ko ma cogo min an ka taabolo kɔrɔ n'o ye jɛngomaɲɔgɔnya ye sigi la o bɛ se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min k'o kuma sera sa sɔnnikɔrɔ ko tɛ Wamisɛri Asama a ka nɔbila sɛbɛn ye nin ye an y'a sama ka bɔ Jɛta News kɔnɔ ka bidon i jogo b'a la k'ale bɛ y'a yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka nin ko in kɛ hakilimaya de la i m'a ye transition ko dɔ fara dɔgɔkun damadɔ olu de kule k'a kun ye kuma in dɔ fara kan dɔw y'o mɛn dɔrɔn a bɛ sin ka u kunkolo la dumu wuli ten dɔ ma fara Amadu ta kan yan dɔ ma fara Amadu ta kan yan u tɛ k'a fɔ ko o transition ni nin tɛ kelen ya ne ko kelen ko tɛ o u ka tɔgɔ kura dilan ayi u ka tɔgɔ kura dilan la n'o tɛ n'a fɔra transition anw b'a bɛɛ kɛ kelen ye nanzarakan nankarabaya kumaw ka ca nka o tɛ min anw hakili la transition tɛ kelen ye an kɔni bɛ min dɔn bɛɛ kulela organe unique a fɔra ko bɛ se ka kɛ don min na a tila bɛɛ ko fana tɛ nin ye ko ye sa an ka taa an kana ninnu dɔw lamɛn ko an ka Wamisɛri ye min fɔ malidenw yɛrɛ de k'an ka faamuyali dɔ sɔrɔ sa a bɛɛ n'Ala cɛw de kuma sera n'an m'o sɔrɔ an b'an si kɛ tan manamanakan fɔ ni kɛrɛfɛ kuma fɔ la ɲɛ tɛ sɔrɔ ko la dɛ an kɔni bɛ min dɔn yɛlɛma bɛ jamanadenw de bolo a tɛ marakɛbaaw bolo yɛlɛma bɛ jamanadenw de bolo a tɛ fɛɛrɛ tɔn tigilamaw bolo sabu aw de bɛ taa kala ta u ye aw bolo daraw kɔ wa a banna jagoya don wa ka jamana nafolo gosi wara kula ka tila tuguni u natɔ don maaw sa n'o ye joona yaasa kala ka taa a mana bɔ dawuda fɛ sabu olu labɛnnen don a mana kɛ cogo o cogo perese kun ye jumɛn ye a fɔra ko Mali ka vie da ye kalo 18 ayi abada nin bɛɛ t'i ta kɛ ka taa fo ka jago don a la yala a kɛ ɲuman man ɲi jamanadenw ni jamanaden nataw ma wa an tɛ miiri la an kɔ la koyi an ka miiri la dɛ bi ka ɲa dɔrɔn sini an mago t'a la o ma Choguel an tɛ taa ani Asimi ani transition maa ɲɛmaa tɔw
baara in a ka kan ka labɛn cogo min na a kan ka ɲɛ cogo min na ni jamanadenw ka ŋunanbɔda ye baara in kan ka ko n'o ye wa politikima minnu fana bɛ girin na a ka labɛn cogo ɲuman na o de ka ɲi an bɛɛ ma yala an président ka kalata kɛ 2018 a laban na joli la Wamseru ko k'a bɛna laban o fɛn kelen de ma ala k'a n'o tɛ jɛ olu hakilina y'o dɔrɔn de hali ni jamana ta bi tiɲɛ kala ka ta dɔrɔn ani kabako ye dɛ kabako do dɛ i n'a fɔ maa kelen ninnu de ma mara kɛ yan ka tɛmɛ i n'a fɔ olu de ma ye yan ka tɛmɛ u ka kɛtaw ma ye ka tɛmɛ wa minnu bɛ lajɛli la minnu bɛ lamɛnni na kungo kɔnɔ burusi kɔnɔ sɛrɛ wɛrɛ tɛ se ka politique kɛ Mali la ni ninnu ka sɛrɛ tɛ yan ko kɔni filɛ dɛ n'o tɛ nin sɛrɛ in ye dɔ kɛ sa dɛ kabi Mali y'a yɛrɛ ta fɔ yɛlɛma de don a sɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ gɛrɛw ni sigidaw ni teriw ni sinjiw ni balimaw communiqué a bɛ daminɛ communiqué ko la sa u bɛ sɔrɔ ka u don mɔgɔw n'u hakili fana cɛ nafolo min b'u bolo ni élection ma bɔ sa k'a fɔ k'u n'o kɛ ka mɔgɔw lawuli bɛɛ k'i miiri dɔɔnin koyi a kuma sera dɛ bɛɛ k'i miiri an ka taa sugu la an k'an ta si ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna ni an taara sugu la an bɛ an yɛrɛ filɛ ka maatɔw filɛ ka diɲɛ filɛ ka taabolow filɛ k'an yɛrɛ hinɛ minɛ ka maatɔw hinɛ minɛ an bɛ sɔrɔ ka na bisimila an k'a kɛ ten kura sigi jɔsen kura y'i ka kolo giriya sini ma sini so jɔlen kana yigiyaga nka an bɛ k'a dilan ka bila an kɔ minnu ɲɛ walahi n'an ma farati Ala an salen kɔ u b'an jalaki fiɲɛ laban bɛ taa n'a ye u b'an jalaki fiɲɛ laban bɛ taa n'a ye siga t'a la o tuma an b'i k'a dɔn an lamɛnbaaw n'an lajɛbaaw bɛɛ fo k'a jira k'a fɔ k'an taara an nana an b'a dɔn k'a fɔ min ye kibaruya ye an bɛna don kɔnɔ Kɔrɔmoribo i k'a dɔn indépendant nin ye Sirabakan kasara ye Sirabakan kasara min ni i k'a dɔn jamanaden caman bɔra a ko kunkan o kibaruya kalama a kɛra kununko i k'a dɔn ka bɛn tarata o ma o k'a bɛ taa maa sigiyɔrɔma 41 na Kɔrɔmoribo i k'a dɔn kunnafoni gafe caman olu bɛɛ lajɛlen ye nin fasiri nka an bolo taara i k'a dɔn indépendant ale ta kan ko nin Sirabakan kasara in kɛra sababu ye ka maa 41 k'olu bɛɛ lajɛlen ni k'u bɔnɛ u nin na maa 33 i k'a dɔn Kɔrɔmoribo ko olu kɔni sɛbɛ kɔrɔ banana Badiri b'a ye kan to k'a fɔ ko nin accident in kɛra Zanbugu tɛmɛnen kɔ dugu min n'a fɔ ma ko Bɛnkɛbugu i k'a dɔn sira min n'o ye route nationale numéro 6 min bɛ bɔ Bamakɔ ni ka taa Segu i k'a dɔn ko a Sirabakan sanfɛla nɛgɛ ɲɛ 10 waati ko waati min na wale in kɛra wele kɔni bilara i k'a dɔn k'a fɔ Segu a marabolo maa ɲɛmaaw ma o teliyala olu fana ye min bɛ tali kɛ kumana boli k'o don u senkɔrɔ walasa ne ka na u jɔ nin kɛnɛ in kan Badiri b'a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko compagnie min n'a bɛ fɔ ma ko Air Ɲɔnɔ ani camion de transport dɔ ni o bɛ tali kɛ k'a dɔn 10 tonnes dɔ la o ko olu fila kɔni de sera ɲɔgɔn ma o ko waati in k'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara k'a sabu kɛ min ye ko maa minnu n'olu kɔni danyana a yɔrɔ la Kɔrɔmoribo k'o de sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ nka Badiri b'a ko wale in kɛra maa minnu ɲɛna olu ye dantigɛ ni layi k'a fɔ ɲɛfɔli mun kɛ o de ye k'a fɔ ko camion ye ko a pinɛ kɔni ko o de bɔra o k'o kɛra sababu ye ne ka bɛn ni mobili in fana n'o ye transport min n'o ye Air Ɲɔnɔ min natɔ ye o kumana k'u sera ɲɔgɔn ma passager maa 41 olu bɛɛ lajɛlen tora i k'a dɔn o yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la Badiri b'a ko min bɛ tali kɛ maa minnu n'olu ye maa minnu kɔni banana o k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la protection civile o kumana olu kɔni ye olu magɛn ne ka taa n'u ye Segu ale hôpital Ɲanankɔrɔ fɔnba o la o k'o senfɛ maa minnu fana n'olu fana ni tora Kɔrɔmoribo k'o y'olu fana bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn ne ka taa n'u ye k'a dɔn Segu gouverneur n'o bɛ tali kɛ Segu gouverneur la n'o ye Alassane Traoré ale ni jamakulu caman olu kɔni bolila ka na Segu a faamaw bɛɛ lajɛlen Kɔrɔmoribo ne ka na o kuma na nin yɔrɔ kofɔlen na ka na jateminɛ kɛ Badiri b'a ko k'u ka jatew kɔnɔna na u kɔni kɛra i k'a dɔn nisɔngoyaba ye sabu nin wale in k'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la ministre min ɲɛsinnen don taa ni ka segin a n'an ka jamana sirabakow ɲɛnabɔli ma Madame Danbele Madina Sissogo ani ministre min fana ɲɛsinnen don jamanadenw n'u bolola hɛrɛw lakanani kama protection civile la i k'a dɔn u kumana sécurité u ma ɲɛma o fana ministre ko ninnu fila bɛɛ lajɛlen y'u da ɲɔgɔn kan ni ka Segu sira k'a minɛ Badiri b'a ko waati min na u sera nin yɔrɔ in na k'i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ nin kɛra i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra nisɔngobatɔ ye bɛɛ lajɛlen dusukun kɔni k'o sɛbɛ kɔrɔ kasira kosɛbɛ nka ministre k'a ye kɔrɔfɔ ta n'o ye Madame Danbele Madina Sissogo ye a yɛrɛ k'a fɔ k'a nisɔngoyalen n'a dusukun tɔɔrɔlen a bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin banbaatɔw ma ani ka laban tuguni k'a fɔ nin wale min kɛlen filɛ Kɔrɔmoribo ko wale in ko wale bɛnda tɛ ko n'i y'i miiri k'a fɔ Segu sira in de bɛ jate jamana in na sira ɲuman fɛ k'a fɔ ko nin wale sugu bɛ se ka kɛ ani tilegan dere fana fɛ Kɔrɔmoribo ko kuma ko nin wale ye wale min n'a tɛ bɛn o kumana ko o kumana fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu kɔni bɛna labɛn ko ŋaniya yɛrɛ talen don siraba min n'ale de bɛna kɛ autoroute urbaine ye n'o ye ka duguba filaw n'o k'olu i k'a dɔn tugu ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ sira ye taa ni ka segin ba ye ko
waati min na o ŋaniyaw n'o u k'a dɔn k'a fɔ o jatiw talen don ani kumana kuma min ni sira ka dɔgɔn bɛɛ lajɛlen ko Segu sira b'i k'a dɔn k'a fɔ kasara kɛ sira bonyanen k'o bɛ se ka kɛ hali bi o kasara kelenw bɛ senna cogo di ko nin wale in k'a kɛra tilegan fana fɛ kɔrɔmɔrɔ ko wale in kɛra tilegan fɛ wale de ye ko yala nin bɛ se ka kɛ cogo di ko kumana k'a bɛ bila minɛn kelen min kɔnɔ o de ye siraba kan sariya labatobaliya o ye Fadiriba n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ indépendant ale ka fatiri kɔnɔna na a ko ministre de transport de l'industrie n'a fɔ infrastructure n'o ye madame Dambele i k'a dɔn Madina Sisoko ye a ko wale in a ti bɛn sabu min bɛ tali kɛ wale in na ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ siraba kan sariya labatobaliya kɔrɔmɔrɔ ko de ye i k'a dɔn ko in ju b'a ju ye ko yala nin bɛ se ka kɛ cogo di ko tilegan fɛ ani i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o kumana boli dama tɛmɛ ko jugu o de ye i k'a dɔn k'a fɔ nin wale in la nati nka k'a kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ layidu ta ko fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ i k'a dɔn ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko ninnu dala o kuma fura ka sɔrɔ a la ani k'a lajɛ tuguni kɔrɔmɔrɔ ko kuma siraba kan sariya labatoli k'a kɛ jamanadenw ma diyagoya ye k'o de ka kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wale min n'a kan ka an kisi n'a ɲɔgɔnnaw ma ko sinon k'e t'a dɔn ko nin gɛlɛyara n k'a fɔ maa sigiyɔrɔma 40 ani k'a dɔn kelen a bɛ taa o la olu bɛɛ lajɛlen bɔnna u ni na yɔrɔnin kelen maa 33 olu bɛɛ lajɛlen ka bananida kɛra bananida cɛjugu ye kɔrɔmɔrɔ ko nin siraba min filɛ i k'a dɔn protection civile maa ɲɛmaaw fana ye k'a dɔn jaabiw dɔw di k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ k'a bɛ taa maa sigiyɔrɔma 20 bonyanko la o n'i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen tora siraba kan kasara la san 2021 daminɛ ni san cɛ Segu sira in kan i k'a dɔn maa minnu sɛbɛkɔrɔ jɔkina maa 540 o kumana ko min bɛ tali kɛ accident min kɛra a la ka bɔ 2021 daminɛ na ka na sama accident sigiyɔrɔma 300 ko ninnu ye wale minnu i k'a dɔn ni waati ni sanga bɛɛ a bɛ kɛ sira in kan nka minisiri kɔni ye i k'a dɔn welekan min kɛ o de ye fɛɛrɛ bɛɛ ka tigɛ siraba kan sariya a labatoli ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ma diyagoya ye o kumana ko o kɔni a mana kɛ cogo o cogo k'u na sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na a ye dugawu kɛ ka ɲɛsin banbaatɔw ma a dusu kasilenba kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a bisibisilenba ministre de la sécurité de la protection civile a n'u bɛɛ lajɛlen n'u taara u jɔ nin wale in na kɔrɔmɔrɔ k'a kɛra i k'a dɔn dusukasiba ye a kɛra i k'a dɔn a maɲumako bonyana maɲumatɔ ko bonyana maa tɛ se ka kuma in na bilen waati bɛɛ de ye nin fɛn kelen ye enquêtes fana tɛna fɛn ɲa na banbaatɔ a tɛ se k'olu lakunu maa bananenw ala ka olu ɲuman bɔ dɔrɔn ka banbaatɔ n'u da yɔrɔ nɛma ala k'u jigin sira yɛrɛ la ɲuman ye min ye n'a fɔra kuma bɛɛ sira ɲuman ye wa sira in ye kasara sira ye ka tɛmɛ sira bɛɛ kan sanga ni waati ni bolifɛnw yɛrɛ dama ma se ɲɔgɔn ma siradalaw bɛ taa sira da maaw ye ni sira kelen in kan wa kuma bɛɛ fan kelen kuma bɛɛ o cogo kelen nka fɛn min bɛ fɔ an yɛrɛw fana ye an bolifɛntigiw ani minnu bɛ bolifɛn san k'a bila fɛn ɲini na bololatigɛlɛya baara tɛ ɲɛ o la dɛ bolifɛn dɔw sen bɛ i b'a sɔrɔ soferikɛ b'a fɔ ɲɛmaa ye ko sen maɲi a b'a ni tulo gɛlɛya ni tigɛ ma gɛlɛya lajɛ soferikɛ dun fana b'a balo de ɲini a tɛna jigin ka bɔ a la ko pinɛ maɲi o ale b'a fɔ k'a b'i débrouiller ma n'a ye olu dɔw bɛ taa wolo nin na pinɛ ci pinɛ bɔ ani fɛrɛnko ninnu bɛɛ tɛ faamaw ni marakɛbaw nɔ ye an yɛrɛw anw de b'an ka nafolo don a la k'an bɛ fɛn ɲini a la o n'o ma ɲɛ ko o bololatigɛlɛya baara ti ɲɛ o f'an k'o fɔ an yɛrɛw fana ye min ka jugu n'a bɛɛ kɔrɔmɔrɔ mɛ bɛɛ setigiw fana ka fɛnw ye an bɛ se k'an sinsin min kan ni minisiri so b'i wuli ka jɔ kɛ o de ye contrôle technique ye visite technique kɔrɔmɔrɔ i b'i bɔ san ka bɔ san sufɛ fɔ yan n'i y'a fama la remorque 10 ni kura 10 i b'a sɔrɔ 6 bɛ yen feu rouge t'o si la walima feu rouge kelen walima o mobiliba 10 i b'a sɔrɔ 7 bɛ yen a bɛɛ ye fari kelen wa olu visite technique b'a bɛɛ la o fari kelen a b'o tɔ dafa ni mun ye feu de brouillard o mana jɔ bolifɛn kurunin anw ka wotoronin ninnu ɲɔgɔn natɔ kan k'e bɛ sira bila de o mana jɔ ɲɛ kan i bɛ sira bila n'o dun ma mɛnɛ olu tɛ sira ye mobili yɛrɛ tɛ visite technique yɛrɛ dɔw bɛ ɲini k'i to i bɛ mobili to kɛnɛma e bɛ mobili dɔw ye boli la Bamakɔ yan olu bɛ se ka visite technique sɔrɔ cogo di mobili yɛrɛ dɔw bɛ boli yan walahi ni Mali tɛ o man ka boli nka olu bɛna tɛmɛ a sira yɛrɛ lakanabaw la dɔ ka di dɔrɔn i ka taa i ka sira fɛ hali n'a bɛ taa kɛ min ye ɲɛfɛ an mago si yɛrɛ la u kan ka fɛɛrɛ ɲini yɛlɛma ko Maliden de kan ka yɛlɛma c'est à dire ka mɔgɔw yɛlɛma ye wajibi adamaden ka adamadenw yɛrɛ formanter o de la ala ka hinɛ Amadu la ko k'a ye fɛn bɛɛ état généraux kɛ Mali la k'a tɔ ye adamaden yɛrɛ état généraux de walahi a tun bɛ k'o de labɛn ka adamaden état généraux kɛ walahi ala e nin ye kabako ye koyi mais n ko kabako de don e t'a charbon mobile a descente dɔw ya la n'i y'a dɔw natɔ ye a bɛ k'i ɲɛna ko an ka sangaso 17 min filɛ danganda la 17 étages yɔrɔ o de y'anw fana ka jamajaba ye i b'a dɔw jɛngɛnden ye ka na
sarbo do wa she sanzara do wa e boro do wa era min bi tɛmɛ a kɛrɛfɛ f'a bɛ k'i ɲɛna k'a bɛna bi ka sa wa o b'i yɔli ten fo k'a se yɔrɔ sɔrɔ en tout cas no transport kɔni bɛ ko kɛ u kan k'u siso n'o ko k'a bɛ ko kɛ o n'a danso la ala k'a nɔgɔya amina yarabi tribune libre b'ale ta ni ye tribune libre ta i ka dɔ Bubu Sise n'ale tɔgɔ fɔra dɔw jaabi tigɛ Bubu ka layidu talen ɲɔrɔ o ka dɔ dabina don o la nka maa min nana ni kunnafoni o ye Alexis Kalanbiri ye ale tun bɛ taama in na a seginnen kɔ ka bɔ taama na a y'an kunnafoni Bubu Sise a ka ɲɔrɔ t'a kan ɲɔrɔ i ka dɔn Dr Bubu Sise k'a taara zole da ye ko nin tɛ ko gansan ye dɛ ayiwa ko a kɛ n bɛ ka maa dɔw bɔ o dabolo la ayiwa ko Bubu ayiwa ko b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya si tɛ ale ni Ɲoro Serifukɛ cɛ i n'a fɔ fɔbaajuguw tun y'a fɔ cogo min na Dr Bubu Sise i ka dɔn k'a fɔ ko maa min don ko i ka dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw b'a bolo min bɛ se ka adamadenw fara ɲɔgɔn kan min bɛ se ka maaw labɔ ko o maa de don ko fangabulon ɲɛmaa kɔrɔ min ye premier ministre kɔrɔ ye Dr Bubu Sise ayiwa ko ale kɔni ko kɛnbɛ jɔyɔrɔ kura fabaa ye secrétaire affaires économiques ale y'o jɔyɔrɔ kura fabaa ye URD o fɛɛrɛ tɔn kɔnɔ jɛnɛ i ka dɔn o sigida la ayiwa k'a y'a sogo doni i ka dɔn juillet kalo tile 28 2021 in san naani ka taa Ɲoro Serifukɛ fɛ yen a taalen o balila maa caman na ko dɔw kun sigilen don k'a fɔ ko Bubu ni Serifukɛ tɛ ji tigɛ ɲɔgɔn tigɛ ko sabu k'u tiɲɛna ɲɔgɔn ye ko a mɛnɛ olu fɛ k'a fɔ ko Bubu bɛ Serifukɛ fɛ yen ko Serifukɛ y'o bisimila bonya ni karama kɔnɔ k'o kɛra jatigɛ dan ye olu la fo k'a dɔw fiye o kumana ko dɔw yɛrɛ fana bɛ yen k'u kan k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye u ka baara bolodalen ye u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ yaasa ka Bubu ni Serifukɛ kɔ don ɲɔgɔn ma k'u yɔrɔ jan ɲɔgɔn na ko u y'a ye k'a fɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali a ma mago ɲa k'olu fana folofololen bɛ bi Bubu ka nin taama in k'a sabu kɛ o ye Bubu ka taama min filɛ nin ye k'a ni fɛn dɔ farala ɲɔgɔn kan o kumana k'a kɛra i k'a dɔn taama kelen ka dɔ ko ɲɛnabɔ fila ye k'a taara misiri dɔ kurumbo kari o misiri min n'a taara o kurumbo kari o de ye i ka dɔ Daramekuru o misiri ye ko nin fɛn fila bɛɛ lajɛlen kan ka dɔw sɔn hakili la k'a bɛ a ye maa dɔw a y'olu hakili lakunu nka a ye dɔw yɛrɛ hakili tɔ k'o bɛɛ lajɛlen ɲaami o kumana Janjo Masa i b'a ye k'a fɔ k'u kan k'a faamu k'a fɔ ko premier ministre Bubu Sise k'a ni Ɲoro Serifukɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya si t'u ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ ko foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ ko maa minnu tun bɛ yen n'olu tun t'an b'u bɛrɛ kɔfɛ k'a ko lajɛ ko a na kɛ malo ye segi fa olu de bolo k'a sabu kɛ mun ye ko dɔw yɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min na Bubu ni Serifukɛ kana gɛrɛ ɲɔgɔn na tuguni k'o si ma mago ɲa ayiwa ko Bubu kɔni ko maa don a ma i k'a dɔn kɔrɔlen jate a ma fɔtaw jate k'a bɛ ka sini ma sini ale bɛ k'o de jate wa k'a ko ale cɛsirilen don Mali sini ma sini bɛ se ka ɲa cogo min na o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn a kɛra gɛlɛya ye dɔw bolo hali kumada tɛ dɔw bolo bilen o ko in na bɛɛ n'i taabolo bɛɛ n'i ka faamuyali cogo ko taama jɔsen filanan k'o bɛ mun de kofɔ Bubu Sise k'a y'a ka taama kɛ dunuma ta balamata yɛrɛ ko fɔ ba ma kɛ nganbo ma da ayiwa ko Bubu ko a bɛ ka i k'a dɔn a ka maaya a bɛ k'o siraw taama malidenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kuma camanba ye ko Bubu a bɛ ka labɛnw don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira malidenw na ko n'aw ma fara ɲɔgɔn kan ko n'a ta bɛɛ tɛmɛnenw n'u ta bɛɛ gɛlɛya n'a ta bɛɛ an b'o bɛɛ fila an kɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka Maliko in de hami ka Mali kumabɔli de k'an hami na an jɔrɔna ko ye hali n'a y'a sɔrɔ ko caman kɛra hali n'a y'a sɔrɔ ko caman tɛmɛna hali n'a y'a sɔrɔ i k'a dɔn kuma caman yɛrɛ fana fɔra ko Bubu y'a jira k'a fɔ ale mago tɛ nin si la a bɛ Mali ani malidenw ka kafo ɲɔgɔn na k'a b'o de fɛ ko Bubu k'a ka misali fɔlɔfɔlɔ kɛra mun ye maa minnu yɛrɛ y'u minɛ ni k'u don bɛrɛ la k'u ka fanga tiɲɛ a bilalen kɔrɔ ko a y'i bolo maana bɔ olu nɔfɛ ko n'u mago b'a ka dɛmɛ na fasojɔ hukumu kɔnɔna la k'ale Bubu b'u dɛmɛ wa ale tɛna sɔn nin kɔrɔ ko kɛ nin ko in na Ɲoro Serifukɛ ko y'a jira Bubu la k'a fɔ ko u ka teriya k'a b'a cogo la jɛnkumaɲɔgɔnya b'a cogo la ko gɛlɛya foyi tɛ a la o kumana k'u k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu tun taar'u yɛrɛ kamalujuguw ka fan fɛ k'u na Bubu kɛlɛ walama k'a ni Serifukɛ cɛ janya ɲɔgɔn na k'u ka baara tiɲɛ n'u bolo Serifukɛ diminen tɛ Bubu kɔrɔ bi a ma dimi a kɔrɔ sini ko Serifukɛ y'a jira Bubu la de k'a fɔ ko fɛn minnu n'i k'a dɔn k'a fɔ olu taara ka na fɔ ale ye k'ale ma Bubu dɔn n'o ye o kumana ko min ye k'a dɔn kuma wɛrɛ tɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo k'u k'a dɔn k'a fɔ ko Ɲoro Serifukɛ ale ni
ni bubu k'u ka maaya bɛ a cogo la wa k'a jalen yɛrɛ don bi ka tɛmɛ kɔrɔlen kan o kumana o kun hakili ye min ye k'o ma bɔ fɛn min ye jigitigɛ ye k'a kɛra o ye dɔ caman bolo a kɛra hakili wasi ye dɔw fana bolo Alexis Kalanbiri ale sigilen kɔ ka bɔ Ɲɔrɔ a ye kunnafoni min sɔrɔ ka da an tulo kan o de ye nin ye anw y'a bɔ i k'a dɔn La Tribune Libre kɔnɔ u ka bidon bɔli don Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa Yoro so min bɛ tali kɛ indicateur de renouveau bɔko 3,363 olu ko i k'a dɔn a bɛ taa kalanden sigiyɔrɔma maa 6,000 la minnu n'olu kɔni ka kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ DEF la Yoro so a marabolo kɔnɔ nka ko Yoro so o bɛ kɛ sababu fana ye maa ninnu kofɔlen ninnu ko maa caman bɛ yen komini dɔw la olu bɛ wajibiya ka taa DEF kɛ i k'a dɔn yɔrɔ wɛrɛw la k'a sababu kɛ lakanabaliya ye wallahi welew sigiyɔrɔ la wallahi ala ni si ma jate minɛ plus de 6,000 candidats au DEF vont passer les examens hors de leur commune olu ye garisɛgɛ sɔrɔ olu bɛna taa kɛ yɔrɔ la à cause de l'insécurité olu ye garisɛgɛ sɔrɔ olu bɛna taa kɛ yɔrɔ la sabu olu bila ka b'u sigiyɔrɔ la walama lakanabaliya sabu nka minnu ta ma dayɛlɛ yɛrɛ minnu yɛrɛ ta ma dayɛlɛ san yɛrɛ mun mɛn san 6 yɛrɛ bɔ ala kalanko kuma tɛ yen yɔrɔ examen ko kuma tɛ olu ta la dɛ olu ta ye mun ye sisan yuwaru tɛnɛnkun ka don n b'a fɔ cogo di Baɲangara kɔfila dɔw la ka taa fɔ Jalisagu kɔfila ninnu dɔw la bi olu da bɛ kimɛli ko kuma la a gɛlɛya dan don ni minnu ye garisɛgɛ sɔrɔ olu k'a kɛ n'an ma lakana sabati hali kalata fana bɛ kɛ tan de k'a cuncun awa fana bɛ tɔni de yɔrɔ ni yɔrɔ sabu lakanabaliya in fo fɛrɛ ka ɲini ale de la o tuma min ye indicateur de renouveau u fana ye kibaruya lasɔrɔ ka bɔ studio tamani yɔrɔ k'a bɛ taa i k'a dɔn kalanden maa 6,000 la olu bɛɛ lajɛlen kɔni n k'a fɔ hakili to ɲini maa 600 la olu bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn kalan kɔni n'u k'u ka kuncɛ kalan u na wajibiya ne ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ko nin kibaruya dira i k'a dɔn sigi senfɛ sigi min n'a kɛra juillet kalo tile 2 san 2021 maa minnu n'olu ka baara bɛnnen don kalanko ɲɛnabɔli la i k'a dɔn k'a fɔ Yoro so marabolo kɔnɔna na a bɛ o kuma na dire kapu ani jamakulu tɔw ni k'u bɛɛ lajɛlen kofɔ o yɛrɛ k'a fɔ diplôme d'études fondamentales n'a bɛ DEF kofɔ o kuma na walasa k'o baaraw labɛn o kama maa minnu n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ maire-lakaw ye élu o fo ka se k'a dɔn k'a fɔ kalankaramɔgɔw olu ka lafasatɔ minnu bɛ yen ani kunnafonidila minnu n'olu bɛ k'a dɔn Yoro so marabolo kɔnɔ o directeur min bɛ centre d'animation pédagogique kunna Yoro so i k'a dɔn ko ale kɔni ye a kibaruya bɛɛ lajɛlen bɔ k'a jira a ko maa 7,226 olu kɔni ye mɔgɔ ye minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don i k'a dɔn k'a fɔ Yoro so marabolo kɔnɔ DEF ko kama ɲina ko maa minnu n'olu ye a cɛmisɛnnakaw ye o de ye maa 1,676 musomanw bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ 1,552 o bonyanko la o tuma ko nin DEF n'a bɛna labɛn i k'a dɔn ko maa minnu n'olu bɛ yen n'olu kɔni bɛ wajibiya ne ka bɔ u ka marabolo kɔnɔ ka taa i k'a dɔn marabolo wɛrɛw la o bɛ taa maa 629 na olu bɛɛ lajɛlen bɔra i k'a dɔn Bura commune ka se Kambiya commune ani Minamba commune ma kɔrɔmɔrɔ kow kɔni bɛ wajibiya ka bɔ yen ne kana Yoro so yɛrɛ dugu kɔnɔ ne k'u ka DEF ko a labɛnw kɛ yen nɔ ko kama ko fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛlen don walasa lakana ka se ka ta ka ɲɛsin centre minnu ma n'o ye kalan yɛrɛ n k'a fɔ DEF na se ka kɛ kalanso minnu na o ye centre d'examen 30 bonyanko ye o kuma ko nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min bɛ tali kɛ nin ko in na k'a kamana gan n'a jɔrɔ o kuma na o bɛ kalanfaw ani k'a dɔn maa minnu ka baara ɲɛsinnen de kalanko ɲɛnabɔli ma n'o bɛ centre d'animation pédagogique min filɛ Yoro so o kuma a maa ɲɛmaw ni k'a dɔn Yoro so marabaw i k'a dɔn n'o ye Bura commune ka se Kɔnbiya ani Minaba o lɔgɔlidenw bɛɛ lajɛlen jagoyara k'u ka kalansow datugu kɔrɔmɔrɔ ko DEF kɛlen yen nɔ a tɛ se ka kɛ insécurité n'o ye lakanabaliya o y'a sababu ye u bɛ wajibiya ni ka na Yoro so dugu kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ ni ka na o kuma na nin baara ninnu k'a kɛ yen nɔ nka ko labɛnw kɔni sabatilen don marakɛbaw fɛ n'o ye maa ɲɛmaw ye walasa ka denmisɛnnin ninnu kɔni ka labɛnw sabati ku se ka ko DEF kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o baara ye o kuma k'o labɛnw sabatilen don DEF yɛrɛ k'a bolodalen don juillet n k'a fɔ août kalo tile 16 ka taa bila tile 18 o ma san 2021 indicateur de renouveau olu ye sɛbɛn fasiri i k'a dɔn ka bɔ studio tamani mɔgɔw u yɔrɔ sima kɔni ɲɛna o sera ka ban ala k'a ko nɔgɔya denmisɛn minnu bɛ taa kɛ ala ka n'u ka sɛgɛn kɛ fu ye minnu yɛrɛ ma sɔrɔ hakili ka to ninnu na hakili ka to ninnu na n'o tɛ nin ye kunfin jamakulu dɔ labɛntɔ ye ka bila faso in kɔnɔ dɛ jamakulu min ni u bɛ i k'a dɔn k'a fɔ nimisa n'a ko ye nka u bɛ jiginna sɔrɔ an na fɔ jɔ don fɔ jɔ don u bɛ jiginna sɔrɔ an na walahi ala an k'an minɛ an yɛrɛ ma koyi minɛ yɛrɛ ma bɛ kɔnɔdimi bɔ cɛn fɛ dɛ a b'a bɔ cɛn fɛ maa minnu kalala olu tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la jango kunfin jango an yɛrɛ bɛ ka kunfinya min lajɛ k'a to yen a ka kɛ o ye ko ye sa dɛ Yoro so an kɔrɔ yan denmisɛnw ka sini ma sini jɔrɔ tɛ anw na wa
a jɔrɔ bɛ anw den masa minnu na se tɛ anw ye wallahi a se bɛ minnu ɲɛ a bɛ komi olu hami ko tɛ ayi olu fana caman ka denmisɛnnin tɛ jamana in na yan koyi o fana tiɲɛ min an t'o fɔ ɲɔgɔn ye ala k'a bɛɛ nɔgɔya kɔni o ye tiɲɛ min ye awɔ kɔrɔbɔrɔ maa o maa bolo b'i kɔsɔrɔ a dɔgɔmani minnu ka dɔgɔmani awɔ o ye Abidjan ye kɔntɛ Canada n t'a dɔn n b'a fɔ cogo ni se tun ye n yɛrɛ ye bi denmisɛnninw dɔrɔn tɛ dɛ n bɛ denbaya bɛɛ bila ka taa n yɛrɛ bɛ n sigi a mana kɛ min ye awa caman dun fana bɛ ɲɛmaaya la Bamakɔ yan caman bɛ ɲɛmaaya la Bamakɔ yan n'i ko y'a kuma la u ka denbaya ko min bɛ farafinna o ka dɔgɔ dɛ o fana ye tiɲɛ n'o wulibali de y'o ye o fana ye tiɲɛ o dalilu bɛ yen caman bɛ ɲɛmaaya la Allahu akbar olu minnu ka denbaya bɛ Mali la farafinna yɛrɛ o de bɛ Kɔnte bolo la olu bɛ se olu y'anw kun kan kibaruya fɔ tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ hami n'anw ta in ye n'olu taw kuma bɔra ka ban anw taw kɔni a b'an yɛrɛ bolo ani Ala nka anw jigi ye Ala ye awɔ Ala ma jigi tiɲɛ ala ma jigi tiɲɛ a tɛ jigi tiɲɛ jabaru wahid bisimila saha n bɛ informateur ta n ye informateur ta Jidi Gulen kɛra Banba ye sa min ye i k'a dɔn Bamakɔ maire ba ye Adama Sangare o kumana k'a minɛna tuguni ni k'a don bɛrɛ la Adama kɔni kɛra kasobo dugulen ye sa taa ka segin i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ ko min na Adama y'o sɛbɛkɔrɔ ye sa Adama Sangare ko nin y'a minɛ ko sabanan ye sabanan min i k'a dɔn k'a fɔ ni kaba a bilala kanabila la kanabila min n'o kɛra i k'a dɔn waati la tɛmɛ kanabila ye ko liberté provisoire ka bi i k'a dɔn mars kalo 2020 san na o kumana janjo masa Ibrahim Yatara ale y'a fasiri bi an ye informateur kɔnɔ a ko min ye Bamakɔ maire ba ye Adama Sangare ko ntɛnɛn don tuguni k'a minɛna ni k'a don bɛrɛ la k'a sabu kɛ i k'a dɔn kiiribulon min bɛ ko pôle économique et financier k'olu maa mago sera a ma sigidaba sabanan kɔnɔna la Bamakɔ faaba kɔnɔ yan ko nin mankutu kɔni kɛra i k'a dɔn kunnafoni sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn o ɲɛfura fɔlɔ la ani i k'a dɔn labanna kunnafoni cɛrin siraw k'a kɔni i k'a dɔn a mankutu cayar'o kan mankutu ye diɲɛ lamini nka fɛn min bɛ ka maaw hakili wasi malidenw b'o yɛrɛ ɲininka munna Adama Sangare taa ka segin sanga ani waati i k'a dɔn a bɛ taa a bɛ bila a bɛ taa a bɛ na a bɛ taa a bɛ tila ka taa tuguni ko mun de la ko Adama Sangare kelen o ɲininkali de bɛ maaw la o kumana i b'a ye k'a fɔ ko min ye Adama ye k'a dɔ la k'a dun y'a ka liberté provisoire ni k'a y'o san ni nafolomuguba ye koyi ka sɔrɔ ka bɔ ka fiɲɛbɔda sɔrɔ o kumana ko mun de kɛra tuguni ni o Adama kelen bɛ wele ka t'o bila Jakarija kɛnɛ kan mɔgɔ jeninen kan ka t'o di kiiri tigilamaw ma ko kiiri ko Adama yɛrɛ ko a ma kɛ kiiri tigilamaw ka dugulenba ye sa wa ko so dugulen ɲinɛ i k'a dɔn ka ɲɛbɛrɛ bɛ dagakolo kɔnɔna dɔn fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ko Adama ko kumana ko a ko k'a na ɲɛdɔn waati nataw la wa sabu a minɛkun mana kɛ min ye nin na k'o ka ɲɛfɔ an ye ko Adama ko a ka mara kɛcogo juguya in de don hali bi wa ko min ni a minɛna la ka tɛmɛ k'a jirala k'a fɔ ko contrat dɔ tun bɛ yen k'o tun kan ka kɛ i k'a dɔn Bamakɔ ka yelen mana fa bɛɛ lajɛlen fɛ hakaja k'a ta pankuru jigi kɛnɛ na ka taa bila fɔ Kuluba yelen ka kɛ o siraw kan hali ni misiri binna a ka ye k'o musaka ko nɔfɛta ko k'a jirala k'a fɔ ko Adama ko i k'a dɔn k'a fɔ k'a ka yurugurugu barika bonyana o la min ye sɛbɛn in masurunyama dɔ ye o kɔni i k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ k'o sɛbɛn kelen don kunkanko kibaruya de don Adama Sangare k'i b'a ye k'a fɔ k'a ye kalo 7 bɔɲɔgɔnko kɛ a datugulen mɛlɛku 2019 san na nin sɛbɛn kelen ninnu nɔfɛ ko la Adama nana fiɲɛbɔda sɔrɔ 2020 san na o kumana k'o tɛmɛnen kɔ ko jalaki jumɛn talen don ka Adama sɛgɛrɛ tuguni i k'a dɔn seere ni seerejugu seere fo usage de faux ko o bɛɛ kɛ o talen don ka Adama sɛgɛrɛ ka sabu kɛ k'a ye dangari foroba nafolo la ko min bɛ don kadara kɔnɔ n'o ye i k'a dɔn yelen manani ye Bamakɔ a n'a lamunu n'a tɛnkundugu ani sirabajanw fɛ ko o yelen manani ko o min musa o ko kun kan ka waleya 2010 san ko Adama i k'a dɔn ko fiɲɛ yera o ka baara taabolo la k'a kun ye i k'a dɔn jamajɛ yelen minnu bɛ yen olu ka sabati kosɛbɛ i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko kunnafoni hali bi kiiri tigilamaw ka sira kan olu ye jumɛn jira olu y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ jalaki min bɛn bɛ Adama kan k'a jirala k'a fɔ ko CFA wari miliyari kelen a n'a kunkanfɛn miliyɔn 4 ko o de tun bɛ i k'a dɔn o de tun dira nin ko in na k'a ka kɛ ten o kumana k'a ma kɛ a cogo ye koyi ɲɛma sɔrɔ a ko la Adama i k'a dɔn a ka sigila kan mairie-ba yɛrɛ kɔnɔ ye Bamakɔ faaba kɔnɔ yan Adama cɛba in i b'a ye k'a fɔ ko a na kɛ ko a bɛ kɛlɛ kura boloda tuguni yaasa a ka fiɲɛbɔda sɔrɔ tuguni ko n'o tɛ k'a minɛnen filɛ nin ye ko kura tun Adama kɔni ta kɛ n bɛ taa ka segin ye ko minɛ ko sabanan ye nin ye ka taa don bɛrɛ la ko o kumana a bɛna a ka liberté provisoire san tuguni wa ko n'a m'o san tuguni joona ko n'a ma farati ko kalata na tɛmɛ a kan dɛ
ko ŋaniya dun kun b'a fana kɔnɔ kalata ko in na ko walama n'a y'a sɔrɔ minɛni yɛrɛ de kun ye kalata ka fɔ Adama kɔ k'a sen bɔ politiki yɛrɛ bunna kun na pewu k'o fana ka fɔ an ye Ibrahima Yatara nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ informateur kɔnɔ Janjo Masaw ka bidon boli ɲininkali jaabi gɛlɛn nin ye ɲininkali jaabi gɛlɛn Adama ko a ta kɛra baara ye dɔw ko barika b'a la ko duwawu b'a kɔ k'a mana minɛ a bi bila a fana kelen tɛ se ka kɛ barikama ye ka tɛmɛ Mali bɛɛ kan dɛ mais u ka kiri ayiwa n'a tɛ se ka kiri n'Adama ko k'a bɛ kiri caman bɛ wele koyi mais o t'a ɲuman ye nka minɛkabila in kɔni u ka ɲɔgɔlɔnbɔ dabila a da la nin kɛra ɲɔgɔlɔ de ye u ka kan k'a kiri awɔ hali Senu dugukolo ko in Adama tɔgɔ ma dalen don a la fɛn bɛɛ la nka a ma wele hali k'a ɲininka Adama ye cɛ ye dɛ nka a mana kɛ cogo o cogo kiri tigilamɔgɔ kɔni kan ka fɛɛrɛ kɛ a ka fana ka ta a ko ka ɲɛnabɔ sa n'a tɛ ɲɛnabɔ u k'a kɛ dɔgɔkɛ ta ɲɔgɔn ye a bɛɛ ka dabila u k'a ta n'a bila voilà c'est ça les vies ko tɛ ɲɛnabɔ cɛ bɛ taa ka segin na tuma bɛɛ kuma bɛ sen na fɛn dɔnsen kelen fɔli sen kelen ko tɛ ɲɛnabɔ la dɔnsen tɛ falen tɛgɛrɛ tɛ falen o mun ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn mun kɛra kɔrɔbɔrɔ ma waati kurunna an bɛ foli ni tantuli di an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma